Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. 21h34 ce samedi 24 septembre 2022. Une date historique, une date marquée à jamais. Une date qui fait entrer le Mali par la grande porte dans l'histoire des grandes nations. Certes, le Mali semble petit, mais les idéaux aujourd'hui portés devant la tribune des Nations Unies a fait du Mali un pays d'exception. Le 22, je disais déjà que je me posais la question si nous étions véritablement indépendants, compte tenu de certaines réalités. Mais aujourd'hui, la transition malienne m'a dit Keïta, il faut nous attendre, il faut nous écouter. Ce samedi, tu sauras si réellement ton pays est indépendant ou pas. Je peux l'affirmer haut et fort que j'en suis heureux, j'en suis fier. Je déborde de joie. L'enthousiasme est démesuré. L'enthousiasme n'a pas de qualification. Tellement je suis dans l'euphorie, tellement je suis heureux, tellement je suis content, tellement je suis fier de regarder derrière moi cette bannière, le drapeau du Mali. Je suis fier plus que jamais de dire que je suis malien. Désormais, le nom du Mali sera compté parmi les grandes nations. Non pas une nation nucléaire, pas du tout, mais une nation de civilisation, une nation de détermination, une nation d'engagement, une nation de grandeur, une nation où lorsqu'on dira le nom des États-Unis, de la Russie, de la Chine, de l'Angleterre, de l'Allemagne, on n'oubliera jamais qu'attention, à côté, il y a un pays qui s'appelle le Mali. Désormais, le Mali est dans la cour des grands. Toute notre prière accompagne la transition. Nos vœux les meilleurs accompagnent la transition. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala pour accompagner cette transition dans la gloire, dans la noblesse, afin que la mission qu'elle s'est fixée, cette noble mission de relever le nom du Mali parmi les grands, que cette noble mission soit atteinte comme le Premier ministre l'a dit aujourd'hui. Nous ne voulons pas de troisième mandat. Nous voulons laisser un Mali où il n'y aura jamais de place pour un troisième mandat. Nous voulons laisser un Mali grand, beau et fort pour nos enfants. Nous voulons laisser un Mali égal aux autres puissances, non pas un Mali soumis. Un Mali déterminé, un Mali dans l'engagement, un Mali qui peut se tenir haut et fort et crier pour faire entendre sa voix. Je suis un homme heureux, je suis sûr que vous comprendrez pourquoi je suis heureux. J'avais dit que cette allocution du Mali à la tribune des Nations Unies, elle doit dire quelque chose, elle doit signifier quelque chose, sinon nous n'aurons plus jamais droit à la parole. Malgré les moyens colossaux qui ont été mis en place par la France, malgré les moyens colossaux qui ont été mis en place par la France-Afrique, malgré la pression des chefs d'État, pour empêcher Assimi Goïta de dire ce qu'il a dit aujourd'hui, de mettre un peu de Nyamakoudji, ah non, c'est pas Nyamakoudji, de mettre un peu d'eau dans son Nyamakoudji. Il a dit, désormais le Mali doit être respecté et la voix du Mali sera entendue désormais. Je suis fier parce que, vous vous souvenez, j'avais dit, il faut que le Mali puisse parler. Et les preuves que le Mali présentera contre la France soient et doivent être des preuves irréfutables et inattaquables. J'avais dit que lors de cette intervention, le Mali devra être ferme, clair et distinctif. Ce qui fut le cas. Je suis plus que heureux. Parce que tout ce que j'ai demandé, sans risque de me vanter, je l'ai obtenu. J'ai interpellé mon pays m'a entendu. J'ai crié haut et fort, mon pays m'a entendu. Je suis fier. Fier de mes ancêtres, fier de ce beau pays, fier de ce grand pays, fier de ce noble pays, fier de ce glorieux pays. J'avais interpellé, j'ai été écouté. J'avais crié haut et fort, j'ai été entendu. J'ai dit encore, il faut dire quelque chose, faire quelque chose, de sorte que, soit on lance une bombe pour empêcher l'arrivée de ces soi-disant chefs d'État. Il y a eu un communiqué du ministère des Affaires étrangères. Le Mali a pris son destin en main. Parce que le Mali n'a pas été convié à la rencontre
cette fameuse rencontre qui a été annoncée par Jeune Afrique et Keïta et ses frères, enfin, ceux qui mènent le même combat que moi, nous sommes sortis et j'ai recadré à ma manière, de la noble manière, de la juste manière, j'ai recadré Jeune Afrique. Ensuite, le gouvernement de la Guinée-Conakry nous a emboîté le pas. Merci à la Guinée-Conakry. Merci au président Mamadi Doumbouya parce qu'il a entendu la voix de Keïta. Merci à ce communiqué qui a recadré ce petit président égaré et pervers, Oumarou Embalo Sissoko. On a vu, on a crié sur tous les toits, lourdes sanctions, lourdes sanctions. Qu'est-ce que nous avons vu? Qu'est-ce que nous avons vu? L'éléphant a accouché d'une souris. C'est tout ce que nous avons pu voir. Rien d'autre, rien d'extraordinaire. Nous sommes restés dignes et fiers. Aujourd'hui, plus que jamais, soyons fiers de ce beau pays, de ce grand pays, de ce glorieux pays, de ce magnifique pays, de ce noble pays qui est le Mali. Alors, je le dis en toute honnêteté, en toute franchise, je suis honoré d'être malien. Mais permettez-moi, nous allons commencer. On dit, il faut donner à César ce qui appartient à César et donner à Dieu ce qui appartient à Dieu, c'est-à-dire toute la gloire. Rendons au Mali la noblesse, la grandeur et la gloire. Écoutons d'abord notre hymne, ensuite nous allons continuer. Pendant ce temps, partagez, partagez, partagez et invitez. Je vous laisse partager. Alors, c'était merci à vous, merci à toutes et à tous, installez-vous. Nous allons commencer notre direct. Merci au Premier ministre Abdoulaye, merci au président Assimi Goïta, merci au peuple digne et fier du Mali, merci à tous. Soyez les bienvenus. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mikassa Soukassa. Je n'oublie pas au passage nos partenaires. Logiquement, aujourd'hui, nous devrions faire une conférence sur Telegram. Alors, c'est compte tenu de l'urgence que nous sommes sortis en lieu et place de la conférence sur Telegram. Nous allons faire un direct sur notre page Cheikh Oumar Keïta pour décortiquer ensemble les propos de notre cher et bien-aimé ministre, Premier ministre, M. Abdoulaye. Gloire à Allah, béni soit Allah, le très miséricordieux. Gloire au nom du Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Alors, à nos partenaires, le Théouda, à nos partenaires Yaï Touré,
celle qui m'habille tous les jours, à nos partenaires Chérif Tiami Aïdara, l'homme de Kabako, le miraculeux, Kabako Froid. Je n'oublie pas aussi Sénéfoké, Dame Satigui, mes salutations à tous. Nous allons commencer ce grand direct. Partagez, partagez et partagez. D'escorter son excellence. L'Assemblée va maintenant écouter On va écouter. Déclaration du Premier ministre par intérim de la République du Mali, son excellence Abdoulaye. Il est important. Premier ministre Makalame. Je prie le protocole d'escorter son excellence. Ok. Amna la main. Amna nga Premier ministre Makalame. Кемали, его превосходительство Абдуллая Маигу. Приглашаю его выступить перед Ассамблеей. Aga ploma dankoy. Aya partager. Monsieur le Président de l'Assemblée générale, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Monsieur le Secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, Mesdames et Messieurs, de prime abord, je voudrais m'acquitter de l'agréable devoir de vous adresser les chaleureuses salutations du peuple malien, riche de sa diversité culturelle, religieuse et ethnique, ainsi que celle de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Monsieur le Président, votre brillante élection à la présidence de cette 77e session de l'Assemblée générale et la fin des travaux de la 76e session de l'Assemblée générale, brillamment conduit par votre prédécesseur, son Excellence M. Abdullah Shahid, de la République des Maldives, m'offre l'heureuse occasion d'adresser à vos Excellences les chaleureuses félicitations de tout le Mali. Enfin, permettez-moi de réitérer à notre secrétaire général, M. Antonio Guterres, notre haute appréciation des efforts louables qu'il continue de déployer pour la réalisation des nobles objectifs de notre organisation commune. Nous sommes convaincus que vous êtes un ami du Mali et du Sahel. L'amitié reposant sur la sincérité, souffrez que je vous exprime mon profond désaccord suite à votre... Aye folike Mali ya yira diena ko Mali ye jamana de dame jamana de do bonya jamana de do an ni bina kuma tiɲɛ kan ibe bonya do i kuma cogo la aye foli kɛ aye partage bila ka taa aye foli kɛ a tilale foli la a ko aye kuma daminɛ n'o de ye ko tiɲɛ fɔ o tɛ se ka teriya sa tiɲɛ fɔ o tɛ se ka bɛn tiɲɛ tiɲɛ fɔ o tɛ se ka furu sa ni tiɲɛ fɔ ma bɛn jɛ o jɛ la o jɛ o sigila galon kan nafa t'o la mais n'an bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye an ka kuma tiɲɛ kan n bɛ Ala fo ka Ala barika da ni ye Keita Cheikh Oumar Keita yɛrɛ tagabolo ye tiɲɛ o de bɛ laban galon a nafa tɛ kɛ mɔgɔ si kan i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ galontigɛ ye fɛn kelen bɛ yen n b'o fɔ don o don i jija i kana sa n'i sala ka t'i da bɔgɔ la i b'a dɔn de la k'i tun bɛ kojugu la o don mɔgɔ si tɛ o don i kumakan tɛ mɛn o don i bɛ dugu jukɔrɔ o don i ni fɛn bɛ fɛn na n'i tun y'a dɔn i tun tɛ galon tigɛ donc a ko an ka Mali ye foli kɛ malidenw ye foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta ye a y'a ka foli lase a ko foli kɔfɛ an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye foli kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn bilasira foli kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya
Foli kɔfɛ a y'aw sigi k'a tulo dayɛlɛ n bɛna fɛn don aw tulo la manda la n'a ɲɔgɔn na depuis ONU créé la fɔlɔ a tun bɛ fɔ a ma ko Société des Nations SDN Société des Nations o de tun y'a tɔgɔ fɔlɔ ye a bɔl'o la ka na ONU la Organisation des Nations Unies a bɔl'o la sisan ka na NU la Nations Unies ni m'a fili a ye tɔgɔ falen 3 mais depuis nin tɔn sigila don min na diɲɛ bɛɛ de bɛnkan de don dɛ nin tɔn bɛ sigi don min na yɛrɛ farafinw tun bɛ jɔnya la an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ nin tɔn tun bɛ sigi don min na farafinw tun bɛ jɔnya la nin tɔn tun bɛ sigi don min na Mali tun bɛ jɔnya la nin tɔn tun bɛ sigi don min na Côte d'Ivoire Sénégal La Guinée Mauritanie Niger Burkina nin bɛɛ an bɛɛ tun bɛ jɔnya la an tun bɛ jɔ ka jɔnya la Faransi m'a fɛ ka nin décor de planter a ka se ka kuma faamuya ka ɲɛ n'i y'a mɛn aw ko Keita ka kuma ka ɲi Keita bɛ bilasirali min kɛ ma chérie personnelle k'a di comment vas-tu ma fille a ko nin fɛn m'a fɔ a ye a ka faamuyali kɛ k'a dɔn Mali ye fɛn min kɛ mɔgɔ caman content na Abdoulaye kumana a ye Mali ka kuma kɛ non Abdoulaye ye tiɲɛ Abdoulaye mais yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ ka pan a hakili kunna n bɛ Ala deli Ala k'an dɛmɛ n'a y'o faamuya aw bɛ minnu bɛ panpana k'a bila a bɛ sigi fɔlɔ ka jateminɛ kɛ ko subhanalahi aw b'a yɛrɛ ɲininka Mali sera ka nin kɛ cogo di k'a fɔ ko bɔn ma bɛn Mali kan Mali sera ka nin kɛ cogo di ko an ka Abdoulaye a ye nin fɔ ka taama ka taa ka hôtel chambre la a bɛ tila ka avion ta ka segin dɛ Mali avion de taara n'a ye a tɛna don avion wɛrɛ kɔnɔ avion m'an yɛrɛ bolo o ye avion prix ɲagami k'a bila avion bɛ yen an ta de don avion bɛ yen n k'an y'o de bila ka taa Dumbuya nɔfɛ ka na n'a ye n ko Mali ka avion de taara Dumbuya ta ka na an ka avion m'an ka ɲɛmɔgɔw bolo a taara o de kɔnɔ donc n b'a fɛ a ka kuma faamuya ka ɲɛ ne bɛ nin présenter a ka mɛn an bɛ yɔrɔ organisation min kɔnɔ nin mɔgɔ caman t'o yɔrɔ dɔn nin tɔn sigila k'a yira ko an da dɔ yɔrɔ tɛ kuma na anw ta ye sagaya ye anw ta ye baganya ye an bɛ tugu mɔgɔw nɔfɛ u mana bila yɔrɔ min na an bɛ tugu nɔfɛ u mana an bila yɔrɔ min na an b'an sigi yen u mana an siri yɔrɔ min na an bɛ bin d'u ye Société des Nations Organisation des Nations Nations Unies anw tun bɛ u bolo ten de n b'a fɛ a k'o de faamuya an tun bɛ ten de o jɔnya la an mana siri yɔrɔ min na an b'an sigi yen ka bɔ ni sugunɛ bɛ k'an yɛrɛ kan u bɛ na k'an denw ta ka taa n'u ye an musow ta ka taa n'u ye k'an ka dugu kɔnɔ jamana fɛn fɛn ye jamana ta ye u b'a bɛɛ ta ka taa a tɛ ku i la k'i k'i da maga ka kuma mais bi diɲɛ yɛlɛmana a bɛ mɔgɔ ɲɛna ko diɲɛ yɛlɛma ye fiɲɛba dɔ de ye ou bien mankanba dɔ de bɛna kɛ non Ala ka yɛlɛmali bɛ yen mɔgɔw ta bɛ yen Ala ka yɛlɛmali jateminɛ bɛ yen ani mɔgɔw ta bɛ yen walahi bilahi diɲɛ yɛlɛmana bi mais mɔgɔ t'a dɔn Mali ye fɛn min kɛ quoi a b'a dɔn ne bɛ ka kuma nin kɛ ne bɛ ka Abdoulaye lajɛ ne ye Abdoulaye ka discours lamɛn fo ne fana ka si de bɛ ka taama ne kan ne ka jateminɛ kɛ Mali de ye diɲɛ yɛlɛma mais a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko bombe atomique o de ye diɲɛ yɛlɛma oui tiɲɛni sira fɛ a ye diɲɛ yɛlɛma Américains b'u disi gosi an bɛ bɛɛ ɲɛ u ka faamuyali la u ye diɲɛ yɛlɛma mais n'u ye anw de suɲɛ Abdoulaye y'o de fɔ bi o bɛnkanni min kɛla anw kan o de y'a to u bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ min na o b'o la bi bɛnkanni de kɛla anw kan diɲɛ Ala ye farafin dan k'a fɛn kɛ an ye Ala m'a kɛ continent si ye hali Magan jamana Ala m'a k'a ye n'o ye karamɔgɔ min tɔɔrɔ u ka taa recherche kɛ n'o ye faamuyalibaliya hakili fitinin min tɔɔrɔ u ka taa ɲɛɲinini kɛ Ala ye fɛn min kɛ farafinna ye bilahi a m'a kɛ Magan jamana ye an ka kira jiginna ye o ye tiɲɛ ye silamɛya jiginna o ye tiɲɛ mais Ala ye fɛn min kɛ farafinna dugukolo ye a ma kɛ ye parce que mɔgɔ fɔlɔ diɲɛ mɔgɔ fɔlɔ farafinna de don o ma kɛ Magan diɲɛ mɔgɔ fɔlɔ anw de don Ala ye diɲɛ dan don min na mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ a bɔra farafinna de o tɛ fɛn b'a ye fɛn b'an ka dugukolo kɔnɔ a t'u bolo fɛn b'an ka dugukolo kɔnɔ a t'u bolo sanu b'an bolo a t'u bolo u b'a nɛgɛ de k'an ka sanu minɛ an na jama b'an bolo a t'u bolo
Ango tote. Imana do kuma ango tote anga ministre ka kuma la me. Ni tu es ka décor présenté folo. Au ka famille femme bessina. Mali est femme kebi. Mali est femme de perrin. Mali est daga do de chi. Mali est dien croix tagasira. Mali est de tracé bi. Mali est femme ke ni Mali est ninga. Mali est ta don a femme ke. Mais mom nous ba don ni ala ou son akila. Au lieu de mana anga premier ministre kuma chola me ka don dien tu me choromina. Ka don ni ton sigla choromina. Mom ni iba fo subhanallah. Ibe wuli ka sujuru be ka ala fo Mali est femme ba de kebi. Wallahi billahi Mali est femme ba de kebi. Mali est femme ba de kebi. Femme ba. Moma signi femme. Joka wili kijo atigima ko ye zoin ko ye tieni kelai o ta don ko jien yele mana em tu me jonyala fembe dalika me e willa kika ika jonye moko ko laje ka fo zon tieni kela galuntigela e ta don ko ye femba de ke to bina e laje o e courage usoro ka ke to fene bina e laje u re jiniga Récente sortie médiatique au cours de laquelle vous prenez position et vous vous exprimez sur l'affaire des 46 mercenaires ivoiriens, qui est une affaire bilatérale et judiciaire entre deux. Men Jean Folo, ako Guterresma, aine rekuma kamende mufo Guterresma, mais aine tatouille. N'état de voix officielle flène en premier ministre. Aïe, comment dans le format faut qu'on a hakili là. Son ngan damrani na nye vidéo nye direct sabake. Ne m'a fait sabau bien nani. Ngo Francis. Son ngan direct ke nyafo. Ngo. Obe drome kele di Keita ma. Ko Keita ibulma de menene malikele la. Ibolma de menene mali jola ibolma de menene mali kola a drome kele abadinema nyafo ayongo billahi lezi a barka ka boni fransika million moyen fransika million temps fransika milliard kele a preuve fleni moi dans me kuma ne rebe kuma benanda menta do abena chogomina mais ma faute parce que ndani mbala ala mi adonda atna kunshulu francier bi awe Jojo dinema nanya be franonga depuis ni kuma ndamene phobie depuis ni Nations Unies kuma ndamene la phobie wari mfarla nyonga ka dinema ne mafli barka ngama abarka malamantina ajate fo awye mais ay femi nyeni ay barka minye ay alaje France 24 ni RFI la woli kata New York ka wardi anga jamana nyemo doma ka interview kenouye kulasi ka kuma Francis la sigi u ya damna ni joy Antonio Guterres warim dilama ala kele de badado me warmandi au ka drome kelingilinde ke tayo dita ka million dila Antonio Guterres ma ka goji ka dalagange galoy abna chien ici ça au coffre u ye jon wele u ye Nigeria ministre des affaires étrangères wele ayo drome flafla ni drome drum franyoga ko kete ibuluma de menaide nye Nigeria ministre nya goshine million dilama ala kede de bada don ta dado no bole c'est au président Zondeni Umaru Ambalo warim dilama ala de bada do mais o ka drome duru na ka drome ta na ka drome mo no ya to nenga courant sraka klaka projecteur dosa ka courage soro ka kuma nya goshlimke ala jebi anga premier ministre bola ay mu defo abaro sisa de ko wari anaf aba fo be kete be ka fant anyata na famarol anga transition sugumi ute an wele u ba do nu e an wele ame baramna atna olure arranger nu e an wele u kerefe on dabeji anyabe muna antna se ka fotuguni abe comme si ça nous nana en mine ka on koro ka dese ka ngabarake u ye u ka jatimine angu toy u ba deme nemu nana ne hagil maya ame jatimine ko ka hagil maya ka ame jatimine ko ka kuma kan am se ka baraka chugomina u ye jatimine ke anye goshi ni mo mi able ka kuma la mebil mo haga me ne wole bi ka fo Keita subhanallah
Ika kuma chama be abla ika kuma kono. O korote kone na blessing la ka kuma o korote kai ne ka video non hotel. Ala de nana ke anga haminata, anga miriata, anga jatemine, anga faso kanu, anga faso fe, anga patriotisme. Ala de nana enflabe son hakina kelina. Ale ma baraka akelin ane asimi di jela ka barake. Mene kita yere soro ale ni asimi ka baraka na la ni kuma mun fo akuma chama ba ka discours ko. Aya yira ko Antonio Guterres. Chien t'a fait bi, chien t'a fait sini. Mais ne ya yira nga kuma bela. Ce sont des mercenaires, il reste des mercenaires. Mercenaires de l'Obeto là. Antonio Guterres koko mercenaire ou te. Keita yo gauchi. Nigeria, ministre des Affaires étrangères koko mercenaire ou te. Ambalo koko mercenaire ou te. Français warbade mboko ka ankele. Macron ya kuma fo anyo. Anya vidéo là tu m'as bien mais Macron koko ka ankele. Mais si ça, on a remporté une première victoire hein, malgré Macron warbade mboko. Macron dit, on a battu la France, on a battu Macron, on a battu les pays. Mounou banko malite kuma kete kuma rofode. Comme monsieur le président Assimi, ni Francisco qui te kuma conseil de sécurité là, à la flèche à dabado d'elle. Olu nyana kuye dado datu, mais à la dado d'elle. Ni ibina kuma djembe de bini kuma kame. Donc mouma mbolo anya fode. Anaka la preuve kunguruni angabo. Amakewa, akelawa make. Aya mewa umi amame. Mais bi anga premier ministre Seginaka. Que ce sont des mercenaires. C'est ça Antonio Kakuma na fakela monnaie fou. Ambalo Kakuma na fakela monnaie fou. Nigeria ministre des Affaires étrangères Kakuma na fakela Frère, c'est évident que la qualification judiciaire des infractions liées à cette affaire ne relève pas des attributions du secrétaire général des Nations Unies. Au Mali, notre administration ne travaille pas sur la base de l'oralité ni des déclarations par voie de presse. Par conséquent, nous nous en tenons scrupuleusement à la note verbale de la MINUSMA, la mission des Nations Unies pour la stabilisation au Mali, référence MINUSMA bar PROT bar NV bar 226 bar 2022 du 22 juillet 2022 dans laquelle ay kuma meya Antonio bola nye mu de fo ngo Antonio ntira sigi nye kuma mu fo ngo mais Antonio ngo tu es un menteur ngo chokoroba langolo galon tigela ngo MINUSMA e mu de fo MINUSMA ya yira ko nunu utu don ou ma delika baraka MINUSMA ka bolo konna la ou ma delika baraka Nations Unies ka bolo konna la peu importe ce que Ouattara dit galon tigela ngo monsieur Antonio tu es un menteur oui kele donc Antonio ebe bo ka MINUSMA reka kuma ka Nations Unies reka kuma ke bo contredit ni warma di ma iba kewa ni ema san iba kewa ou sana ou you référé. Voilà où va le monde. Mais en bola, au be drome kele ni drome flamundi. On n'a pas no barka a nyaba place dola. Nya fama ngo MINUSMA ka noti be ngo me tante de bolo kometa donko ka MINUSMA ka noti ta koko kala. Ngo be MINUSMA kuma kame. Be Nations Unies ka kuma kame. Donc anga premier ministre be kan ko defo. Akoko lieutenant Antonio Djabi ko est-ce que bon aka kuma bo ira ko na ba yere don na ba ka barado aka barata to parce que tout le monde na comme na pression de Kemalika nyo ira bela muye nunu be wele kunyinga RFI ni France 24 nunu be nyinga dans l'intention ka pression da Malika Mali bise ka discours changer chogomena Mali bise ka discours fale chogomena Mali bina ni Miriam ye Malika suko bla ka ise ka ndeko Mali subana le kanake akonake ayina tien fo jembe kame donc aya yira ko Antonio gaye galon tige Antonio ate tien kono Antonio c'est vrai Nations Unies secrétaire général do mais ote ya Maria Dama koni Mali justice ko koni ezonyi
k'ale Antonio b'a fɔ ko tɛ zo ye ko daluya jumɛn b'ale bolo k'a yira ko ninnu tɛ mercenaire ye ne y'o kuma fɔ a ye o n y'a fɔ a m'a fɔ n ko daluya jumɛn b'ale bolo daluya t'a bolo a bɔra ka taa kɛ dabarabaya kumakan de bon n t'a fɔ sisan ko Mayiga ani Mayiga ni an bɛɛ bɛ ligne kelen kan ani Asimi ani Mali bɛɛ an bɛɛ bɛ ligne kelen kan an bɛɛ bɛ kuma kelen de kɔnɔ ne ye ɲininkali kɛ ko daluya jumɛn b'aw bolo n'a ko k'u tɛ mercenaire ye c'est que daluya dɔ b'a bolo mais daluya t'aw bolo a t'a dɔn k'a dabara fɔ ah parce que il est secrétaire général des Nations Unies donc parce que o titre b'a kan a b'a ɲɛna ko b'an bɔ a ja kan n'i ye nkalon tigɛ mɔgɔ min bɛ bɔ a ja kan bilahi lezi o tɛ Gawusu Keyita ni Mariam Diallo den ye ne tɛ bɔ n ja kan n b'a piyale f'i ye Mali seginna k'o de kɛ sisan k'a yira k'a tɛ tiɲɛ. Il ressort clairement qu'il n'existe pas de lien entre les 46 mercenaires et les Nations Unies. Les récentes synchronisations des actions et l'harmonisation des éléments de langage consistant à faire passer le Mali, mon pays... La synchronisation des actions. Je suis content. Pati Sagana. Non. Non, Ablaye, tu es bon. Wallahi, ni nana maga tchoko belagata. Amandi kata fait cité administrative là. Mais je vais chercher à aller saluer le ministre. Mais ta premier ministre il faut. Mais ta fou. À quoi la synchronisation des actions? Keita il faut. Keita ya faut. Oui, la synchronisation des actions de faux avec un courant de faux. Quand aye moro la bo, comme Mali Kayira, comme Mali Jotala, comme Mali la gauche, comme Mali ke galontigalay, Kayira comme Mali Bengali ke Côte d'Ivoire, Mali Bengali ke Côte d'Ivoire, Mali va faire Bengali ke Francica. Donc la synchronisation des actions au cours de moro Guinigala RFI ni France 24 fait. A ɲininkali kɔrɔ fila t'a la kɔrɔ saba t'a la a dabɔla kama de ka Mali la gosi ni m'a fɔ ni a ye a tora kan ko n ye nkalon tigɛ n tɛ yafa mɔgɔ n'a b'a dɔn ko ne m'a fɔ k'a bɛ tora kan n tɛ yafa o ma a ye taa n ka vidéo lajɛ a ye kunu vidéo lajɛ a ye kuna sini vidéo lajɛ n y'a fɔ bon la synchronisation de ka bɔ ni ka ninnu bɛɛ k'u bɔ k'u hakilina kɛ kelen ye ka Mali attaquer o de kɔrɔ ko la synchronisation des actions. Ka bɛɛ kumakan ka dilan ka kɛ kelen ye ka Mali attaquer n'a b'a dɔn Keyita ye mɔgɔ sugu min a dangadenw a tɛ bɔ k'a bɛ Mali attaquer an ka taa tuguni. Les victimes, à celui de coupable dans cette affaire des mercenaires sont évidemment sans effet. Merci. Silence, monsieur le secrétaire général. A ko aw ka naganaga kuma fɛn fɛn a y'a fɔ k'a yira ko Mali ye nkalontigɛla ye dɛ Mali ye benganikɛla ye dɛ Mali magan tɛ dɛ ninnu tɛ mercenaire a ko c'est sans effet o kɔrɔ ko c'est-à-dire que nafa foyi dengele t'a la a tɛna Mali bɔ a ja kan Mali y'a yira ko mercenaire de don u dun ye mercenaire ye u bɛ juger au cadre du kɔnɔ donc o tun ye Antonio Guterres niyɔrɔ ye an ka taa baara tɔ fɛ. Votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. C'est ça, donc c'est sous votre couvert que nous leur adresserons des messages. À l'endroit du président en exercice de la CEDEAO, M. Oumaro Sissoko Ambalo, qui affirme, je cite, on vient de voir avant-hier la déclaration du secrétaire général des Nations Unies qui dit que ce ne sont pas des mercenaires. Moi, à la place des Maliens, j'aurais relâché ces 49 soldats. Fin de citation. Je voudrais très respectueusement signifier à ce dernier qu'il existe un principe de subsidiarité, d'ailleurs au contour flou, entre la CEDEAO et les Nations Unies. Ayayira ni mercenaire kola dalakan nyuma kelema se ka soro ambalo da ka fo daluya dengele ta bolo ambalo kuma kan kela ko nonu te mercenaire ko ali Nations Unies secrétaire général fene ko kute mercenaire comme Antonio ko kute mercenaire donc ali ambalo fene ba ira kute mercenaire c'est ça. A ko CEDEAO ni Nations Unies tient avec comme benkan do de bay comme Mali la gauche. Qu'est-ce que un principe de mimétisme. Également, il est important de lui préciser que le secrétaire général des Nations Unies n'est pas un chef d'État et le président en exercice de la CEDEAO n'est pas un fonctionnaire. Nous kumani adjala mo chamaide. Ako
ko Antonio Guterres jamana ɲɛmɔgɔ tɛ a bɛ jamana min kunna ko yira k'a y'o ɲɛmɔgɔ ye président tɛ premier ministre tɛ donc a ka baara c'est un fonctionnaire de do a bilala baara de la a tɛ président ye donc a tɛ se k'i bila président place la k'a bɛ kuma dɔw fɔ depuis diɲɛ b'a ka diɲɛya la farafin jamana si ma deli ka nin fɔ Nations Unies secrétaire dɔ ma depuis diɲɛ b'a ka diɲɛya la depuis Société des Nations créée la kana Organisation des Nations Unies kana Nations Unies la depuis diɲɛ farafin jamana ma sɔrɔ a ma o farafin jamana tɛ comme de la ka nin discours ɲɔgɔnna fɔ k'a yira ko secrétaire général qui n'est pas président il est un fonctionnaire Mali ye da dɔ dayɛlɛ nanzara b'a fɔ o de ma ko la boîte du Pandore u y'a dayɛlɛ fɛn caman b'a kɔnɔ Mali ye fɛn dɔ de dayɛlɛ le Mali a bɛ fɔ o de ma ko inaugurer une ère nouvelle Mali ye tile kura sira de dayɛlɛ Mali ye sira de dayɛlɛ ka yira jamana bɛɛ la ni mun ma bɛɛ ma a ye bɔ ka kuma Mali bɛ k'a yira de ko jamanadenw n'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ aw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye mais an ye Choguel ko to yen sa hali bi an ka dugawu kɛ Ala ka Choguel ɲuman sigi bɛɛ b'a dɔn Choguel ye kuma fitinin min fɔ a kɛ diɲɛ tun bɛ ɲini ka wuli mais Ablaye bɛ ka min fɔ nin Ablaye ka farin ni Choguel ye siɲɛ 100 ka taa ka sigi Ablaye Dalakan ka farin ni Choguel ta ye siɲɛ 100 ka taa ka sigi mais o politicien tɛ yen k'i falen ba sinji la k'i bɛ Abdoulaye dɔgɔya Mali kɔnɔ a tɛ yen u k'a kɛ parce que sɔrɔdasi de don mais a dun b'a ta fɔ tiɲɛ de kɔnɔ n'o bɔra yen a ko Umaru Ambalo ko b'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a ye fonctionnaire de mais fonctionnaire nin il faut k'o fana ka walawala k'o faamuya ka ɲɛ ni ko jamana ɲɛmɔgɔ ma qui n'est pas un fonctionnaire o kɔrɔ ye mun ye fonctionnaire patron b'i la ou bien fonctionnaire minnu tulo bɛ na patron t'u la wa patron b'u la n'i ye fonctionnaire c'est que patron b'i la n'i ye fonctionnaire c'est que i bɛ taa instruction ta yɔrɔ dɔ de la n'i ye fonctionnaire c'est que mɔgɔ de b'i bila ci dɔ la n'i ye fonctionnaire mɔgɔ b'i bila baara dɔ de la mais si tu es président i b'i ka jamanadenw jamana tagabolo i bɛ baara kɛ sariya de kɔnɔna na n'i ye jamanaden n'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye tu as la légitimité et tu as le droit ka ko dɔw kɛ ka décision dɔw ta mais tu n'es pas un fonctionnaire i tɛ baara kɛ mɔgɔ ye i bɛ jamanadenw ka labila de la i bɛ jamana ka labila de la i bɛ to jamana ka sariya de kɔnɔna la k'i ka baara kɛ donc ka yira an balo la i tɛ fonctionnaire ye i tɛ taa instruction ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ i tɛ taa ordre ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ baara tagabolo i tɛ taa mɔgɔ si ɲininka la k'a fɔ k'i bɛn'o appliquer i tɛ fonctionnaire ye comporte-toi comme un président avec toute la légitimité mais Antonio e tɛ président ye i tɛ se ka kuma i n'a fɔ président i ye fonctionnaire de donc to i jɔyɔrɔ fonctionnaire jɔyɔrɔ b'i la fonctionnaire limite b'i la mais an balo i jɔ i jɔyɔrɔ la mais an balo tɛ se o parce que wari dil'u ma wari donna n'a hakili cɛ. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, voilà. Il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO qu'au Mali, les autorités n'interfèrent pas dans les dossiers judiciaires et respectent l'indépendance de la justice. Donc, nous n'avons pas vocation à interpeller ou relâcher. Ceci relève de la fonction judiciaire. Aussi, M. Umaro Sissoko Ambalo doit être conscient du fait qu'il est le dépositaire d'un lourd héritage et de plusieurs sacrifices qui ont fait la renommée de cette organisation. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être brisée. Par ailleurs, nous avons pris acte de la menace de sanctions proférées contre le Mali, et loin d'être impressionné par des sanctions, je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat, les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts qu'il a fournis pour améliorer les conditions de vie des populations
et non des shows médiatiques servant des agendas étrangers. À l'endroit de M. Bazoum, il remarquera que le gouvernement de la transition n'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux pour 2 raisons cumulatives. La première raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres, qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. La seconde relève de l'identité de M. Bazoum, l'étranger qui se réclame du Niger. Ande la kan fore korolin anya fo abini ka kalo da wana mambo bi tien bangela anga premier ministre ko ni nga jugude ni ne a fo abeben ni bouma bele a fo abeben ni pedali fomba reka fo c'est pas à ka gel passer aller officiel de ni amara sila jury chercher la fo abeben mais un premier ministre de la République Mali premier ministre la voix officielle à ma foi yorore aya fo tribune des Nations Unies la aya fo ende ko Bazoum te nigérien ye Bazoum ye étranger de ina fo Bazoum te yera wolo Bazoum te nigérien yera wolo donc si sans ko bega famia dondoni parce que ayira la ko Bazoum ko terroriste de do ayira la ko Bazoum ko nyagamini kela de do ayira la ko Bazoum ko nigérien te donc abla yodo yira ako niaye Bazoum naka ministre des affaires sengeleni ministre des affaires étrangères sengeleni niaye obe Mali ndongo do ko Mali mujabi ko korofla folo Mali ti moshika neni ki blay singoro Mali neni Mali fene be bokini ko dia to kuma Bazoum jabi fobi mais bi uba yira Bazoum la ko dambe ko bela rembe kuma na ite nigérien ye iye bengali kelari tien ti fait ite nigérien yera woro mais ni kuma na fola jamana billahi Bazoum tise ka shifanga la bi ni jamana wara de tundu Bazoum tinte shifanga la bi jamana dombe wuli ku jo ko ka jamana siguma Bazoum tinte shifanga la bi ni jamana wara de tundu Bazoum te shifanga la mo foyer Bazoum tinte shifanga la donc Bazoum te nigérien Bazoum te yera woro donc ni mo sugu ita en fait est-ce qu'on aurait quand on ka Bazoum ka provocation diabia maro sona ka tla ni nyene minila sona ka tien so parce que ayira la dien be de la dien be a fola yorom fen la dien be ba ere so yorom la tribune des Nations Unies nous de fois yongo Mali fin de kebi quoi depuis dien ba ka dien yala anyona mandeli ka ke ina fo Sunjata Keita atun desembe ka wil domina a wila kijo odo mandéar donc kaka masake wila kijo bi Mali kumala Mali aka place bedeta mandé place ayo deta dien kono bi Mali wila kijo a sin flaka bi Mali yijo a sin flaka ka jamana kuturu fle ka fo président ma ko e nyamogo de ko te yera wolo de ko te nigérien ni Mali te madala na courage be so mo la ka fo ko kabantuni ka Nations Unies secrétaire général ko bla place la ka ambalo ko bla place la amabale aka kuma to la main. Nous savons que le peuple nigérien, frère du Mali, se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. Monsieur Bazoum n'est pas un Nigérien, son comportement nous le conforte totalement dans notre constat. Excellent Monsieur le secrétaire général, le Mali tirera toutes les conséquences de droit de vos agissements. Devant Dieu et en leur âme et conscience, nous demandons à ceux qui refutent notre version. Nyeni kumande fo ngo président munu be nale ngo mangini asimi fe aku nyininga u fefe signi fleni u che abebe joma ko malika avion kelen ka surasu ka kono ka batone avion flana ka keleke mino ka kono kata jigo jamana capitale kono ko fente boala abebe joma abeka nyininga de ke ko fefe bega kinna na kan foni kuni alache uni alache jamana jombe son no abaro Keita e fin de regini gouvernement fait quoi billahi lezi
gouvernement a non seulement ne yɛrɛ dabali banna quoi est-ce que b'a dɔn ne bɛ ka kuma parce que an balima caman bɛ yen o ta sinon ni kuma yɛrɛ foyi man tɛ ka fara nin kan nin kuma bɛɛ banni ye wallahi ne ni wasala billahi lezi n bɛ yɔrɔ min na n content de don ni wasala quoi n ye fɛn min ɲini a tɛmɛna o kan n ye dali kɛ ni min ye a tɛmɛna o kan miiriya yɛrɛ ma yɔrɔ min ye dɛ a tɛmɛna o bɛɛ kan hali bi an ka kuma lamɛn. D'indiquer s'ils accepteront que les militaires ayant dissimulé leurs identités en mettant sur leur passeport qu'ils sont peintres, maçons, etc., avec des armes débarquent dans leur aéroport sans que le pays de destination n'ait été au préalable informé et dans le dessein funeste de déstabiliser ce pays. S'ils ne l'acceptent pas en tant qu'État, si cela n'est pas possible à Lisbonne ou ailleurs, le Mali non plus ne l'acceptera pas en tant qu'État et ce ne sera pas non plus possible à Bamako ou dans une autre localité. Bon, ni yoroni kuma ni fene temena mɔgɔ hakili ka dɔɔni. A ko o jamana tɛ n y'a kuma fɔ kɔrɔlen mɛ n bɛ segin a kan. Ko jamana kɔnɔ sɔrɔdasi dɔ k'u yɛrɛ kɛ avion kɔnɔ avion filanan ka kɛlɛkɛminɛn k'o kɔnɔ k'u tɔgɔw dogo ka baaralankolon bila u ka passeport kɔnɔ ka taa jigin jamana la. Ni a tɛ bɛn o jamanaw ma Antonio yɛrɛ bɛ bɔ jamana min na ni Lisbonne ka Portugal n'a tɛ bɛn o ma a tɛ bɛn Mali ma. O kuma kɔrɔ ye mun de? N b'a fɛ aw ka miiri dɔɔni. O kuma kɔrɔ ye mun? O kuma kɔrɔ ko CEDEAO ye mɔgɔ lankolon minnu ci président lankolon minnu n'olu ko k'u bɛ na Mali la ko ka segin ni 46 ninnu ye Mali ye message ci u ma ka ban Keita ye de ɲini n ko a ye message ci diɲɛ bɛɛ bɛ message min faamuya a ye message ci CEDEAO bɛ min faamuya Alassane bɛ min faamuya Macron bɛ min faamuya kuma kɔnɔna la diplomatie la hali ni Abdoulaye bɛ to sɔn ka mɛnɛni kɛ mais a bɛ to sɔn ka kuma kelen-kelenninw don kuma jukɔrɔ kɔ ni kuma dɔ donna a jukɔrɔ ni yɔrɔ a ko Mali tɛ sɔn bi a tɛ sɔn sini mɔgɔ tɛna k'i bɛ Mali déstabiliser ko Mali bɛ sigi donc terroristes de don mercenaires de don ils sont qualifiés en tant que tels foyi tɛ bɔ a la sisan aw bɛna na négociation kɛ ni base jumɛn de aw bɛna négociation kɛ ni base jumɛn ye sur la base que ils sont mercenaires ou sur la base ils ne sont pas mercenaires parce que négociation fɛnɛ o de aw ko k'a bɛna na Mali la ko ka négociation kɛ non on vous attend au Mali à pied ferme aw bɛna négociation kɛ cogo di aw bɛna négociation kɛ ko ka mercenaires de libérer wa ou bien aw bɛna négociation kɛ ko ka sɔrɔsiw de labila ni kuma kɔrɔ y'o de Mara Ablaye yɛrɛ sigilen bɛ a bɛ ka n ka vidéo lajɛ mandi masa a wulila tuguni non an bɛ ɲininkali k'o la parce que ni an ka premier ministre ka kuma de ye nin ye an ka premier ministre a ye nin kuma de don a ka discours jukɔrɔ n'a tɛ bɛn aw ma a tɛ bɛn Mali ma n'a tɛ bɛn Mali ma ni Mali ko ko mercenaires de don ce sont des mercenaires sisan aw ko k'aw bɛna négociation la aw ko k'aw bɛna Mali la k'an'u bɛ sigi aw b'o kɛ cogo di sisan a bɛɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka i b'a dɔn Ablaye a ye jaabiba de d'a ka discours kɔnɔna la a ye mɔgɔ caman de hakili sigi discours kɔnɔna la politiciens minnu tun bɛ ka panga woloti ni fɛnw kɛ a donna a bɔta mercenaires on va partir au Mali on va revenir au Mali on prend a ko Mali mago dengeli tɛ sanction la Mali tɛ siran sanction ɲɛ ni sanction ko de b'a kɔnɔ a ye sanction labɛn an sigilen bɛ k'a kɔnɔ a y'o fɔ a ko ni sanction ko de don a y'o bin an sigilen bɛ k'aw kɔnɔ an fana b'aw jaabi a ko ce sont des mercenaires a ko k'a bɛna négociation na a bɛna négociation kɛ ni kan jumɛn parce que ce sont des mercenaires ou ce sont des soldats s'ils sont des soldats ils sont a na ni document b'a yira ko soldats de don parce que n'aw nana ko mercenaires tɛ c'est que daluya bɛ aw bolo ka yira Mali autorités la nin ye anw ka daluya ye preuve filɛ de mercenaires tɛ soldats de don u nana Nations Unies ka baara kɔnɔna la an b'o yira Mali la mais n'o t'aw bolo Mali fɛnɛ bɛna a ka daluya bɔ ka yira aw la ce sont des mercenaires aw sigilen bɛ aw kɔ de aw fɛn fɛn nana a bɛ bɛn aw jɔn kelen-kelenna ma mun kɛra Mali la a bɛ bɛn aw ma Togo a bɛ bɛn i ma wa e ma deli ka mɔgɔ minɛ k'a di Ouattara ma Faure Gnassingbé Ghana a bɛ bɛn i ma wa u fɛn fɛn
Ni Bazoum tu me négo délégation là, ne m'a la Bazoum de délégation là parce que anya ira Bazoum na ko Bazoum te yela golo. An ira Bazoum na ko Bazoum e danga dele. An ira Bazoum na ko Bazoum te Nigérien. An ira Bazoum na kadla doro tanga kumala. Aw ni ala che Bazoum be na tuguni ngo Bazoum tu me délégation là avena atina o. Togo fene ne ka kumala mewo. Togo fene ka vidéo bina boka ira Togo la. E ma délégation ngona ke ya. I ma délégation mo ko mene ka di watara mawo. Si ça on fait maintenant kumala. Ama fait ka obey yiniga. Ama fait ka obey yiniga. Yiniga liga no. Mun kala malab se ka kaula. Abe bauma. Anga tani kuma toy. Malien, Monsieur le Président, une nouvelle ère des solutions porteuses de changement pour les défis interdépendants. Ako nouvelle ère. Nyinga kuma damne nori. Go Mali ko do de damne. Mali sera dans le délai. Une nouvelle ère. Nyafo wa mafo. Mais comme tu es ni mais bila ine ma ni discours la même ni yoroni tumpana akili kuna. Mais discours est tabolo. Akuma choko tabolo de ba yira ko c'est une nouvelle ère. Donc n'a pas fait anga ben. Ambe nyongo bunye, ambe nyongo lame, o de nyongo te. Anga premier ministre ko kwa tola. Thème de cette 77e session de l'Assemblée générale suscitera l'espoir de meilleurs jours pour le Mali. Non, on arrive là-bas. Que le bilan sans complaisance de l'ancienne ère soit établi, que les enseignements soient tirés et que les recommandations objectives soient formulées. Une fois cette étape franchie, je ne doute pas qu'à travers notre action collective, nous réussirons à pacifier les multiples foyers de tension dans le monde, mais aussi à promouvoir un développement harmonieux et lutter efficacement contre les pandémies, la dégradation de l'environnement et le réchauffement climatique, les inégalités, les politiques de domination et de prédation des ressources. À partager. Depuis le mois d'août 2020, le Mali, mon pays, se trouve dans un processus de transition qui prendra fin le 26 mars 2024 par le transfert de pouvoir aux autorités élues. D'ici à cette échéance et conformément aux recommandations des assises nationales de la refondation, les autorités de la transition se sont engagées dans 2 chronogrammes convenus avec la CEDEAO à faire des réformes politiques et institutionnelles avant d'organiser des élections dont l'objectif ultime est de refonder l'État malien, afin qu'il réponde aux aspirations profondes et légitimes de notre peuple à la paix, à la sécurité, à la bonne gouvernance, au développement et à la stabilité institutionnelle durable au Mali. À partager, à partager. Dans cette perspective, je suis heureux de souligner que certaines avancées majeures ont déjà été réalisées, notamment la promulgation de la loi électorale, qui comprend entre autres la création de l'autorité indépendante de gestion des élections, dont l'installation est à un stade avancé, ainsi que la mise en place d'une commission composée d'éminentes personnalités de toutes les composantes de la société malienne, chargée de la rédaction de la nouvelle constitution. Monsieur le Président, sur un autre plan, que les gens savent que le Mali est le seul pays au monde dans lequel se superposent et se déroulent simultanément 4 types d'insécurité. Le terrorisme, les conflits communautaires, manipulés par les terroristes et leurs sponsors étatiques étrangers, la criminalité transnationale organisée et les actions violentes d'individus isolés. Parallèlement à ce processus de retour à l'ordre constitutionnel, le Mali continue de mener une lutte sans merci contre les acteurs de l'insécurité, en particulier les groupes extrémistes qui sont responsables de toutes sortes d'abus contre nos paisibles populations. En ce qui concerne le Mali, je suis heureux et fier de vous annoncer que les groupes terroristes ont été sérieusement affaiblis et la peur a même changé de camp. Cependant, ces groupes criminels gardent encore et toujours une certaine capacité de nuisance dans leur tentative désespérée de porter atteinte à notre intégrité territoriale et de terroriser nos populations. Les vaillantes forces de défense et de sécurité du Mali restent déterminées à faire face à toutes les menaces d'où qu'elles viennent, sous l'impulsion de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Le gouvernement du Mali continue d'intensifier les efforts importants pour recruter, former, équiper et renforcer les capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité
Je dois dire ici que les actions offensives menées jusque-là ont permis à nos forces de remporter des victoires décisives contre les forces obscurantistes. Elles ont également permis à l'État de reprendre pied et de réaffirmer son autorité sur une grande partie du territoire national, ainsi que de favoriser le retour de plusieurs milliers de nos compatriotes dans leur localité d'origine. Cependant, nous savons que la solution uniquement militaire ou sécuritaire a ses limites. C'est la raison pour laquelle, en appui à l'action militaire, le gouvernement du Mali s'est doté d'une stratégie globale et intégrée, comprenant des mesures politiques, sociales, de développement, y compris la fourniture des services sociaux de base à nos populations, affectées par la crise multiforme. Niyoro, avec Aïra, que transition est barachamake. Mais c'est vrai, Benia et Kumachambeka fort, est-ce que transition m'a décès, est-ce que transition ali kuna sini ni dot ma kumana donne yininga. Nous c'est vrai, abseka ke au nyana ko fema ke mais transition beka baraba de ke, beka baraka mais le seul problème c'est que communication tout bolo. Au lieu de défaut, communication tout bolo. Donc au beka bara fait que souvent ça passe inaperçu. Au lieu de anyabe anga premier ministre là, abeka damra domaine chamana. Mais à domaine ni a kelingina ta kaladje, moko ba fo avec akuma en réalité antika foyi. Mais il se kaye parce qu'il banbe kaye. Le seul problème c'est que communication de kanga orienté kayira moko la nini ni besina, nini ni kela, nini ni bolodala. Moko se ka jatemine kenoy. Au kele ne anga de foyi, sinon ka foko te ka barako be ka barake adu me ka kuma chama fo, mais yora to yoro fla. Abad damga la sanu watara ka yoro la yoro chogo yoromna. Ana ba damga Macron ka yoromna. Anga to ango yoro la me. Nanyo yoro la me kanye. Muma mbolo anga familiali mu amu la sama. Sinon transition anga nyongo nengen dabla, anga nyongo juguya dabla, anga nyongo kele dabla. Ka foko filitu ka barala we galoe. Ka foko kodo maga we galoe bifrento donye. Bio donné amena kuma spécialement abla ye kuma kam ke Nations Unies là. Donc antna se kan damra ko ni amandamra exclusivement aka discours amna ndamra de là. Doro mi se kana am se ka blesser le doke. Mais bitay mu o yaka discours am au de la main. Que nous traversons depuis janvier 2012 avec comme objectif la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Dans cette dynamique, le gouvernement du Mali a approuvé le 24 août dernier la stratégie nationale de stabilisation des régions du centre et son plan d'action 2022-2024. Cette stratégie traduit la volonté des autorités de la transition d'avoir une approche holistique de la stabilisation des régions du centre. Elle vise à faire du centre. Parce que moi, nous va foko corona mo la filine de do ou ma retour là ou be bamako dans les fleurs. Chamantiero na be fama le centre du pays hein marote mais pourtant akakuma be ka so bema akakuma nie ka hira parce que dien be de bitakuma jamana fe dien be jamana be de biti ika kungo fo be de biti damara problème ni problème bi damara donc avec ko de hira ka foko Mali chamantiero ko la filinde do Mali Corée enfant ko la akoko chité tien mais bara de do na be ke parce que tien ni de barka buena. Donc, ni be dlani ke ibitana hakil mayala. Donc, dlani mbeka ke moro de nyete aux conséquences ni aux répercussions la yoron gele. Mais ibse ka sanduruta ka so dojo. Mais militi bisa ba iba so chi yoron gele. Ibse ka sanduruta ka sojo. Militi bisa ba iba so militi bisa ba ka cha. Militi duri ba so ji ni e bombla jugoro dro ya ba ni ba so chu yoron gele. Cheni ka tel ni nyenie. Donc, il y a de l'animé qui est tant d'état. Autant qu'on a là, et romna peut-être communication te ka koka. Sinon, akakuma be ko beleira. So niaga kuma la même côté, mais Mali bela gagné de. Les communautés sont réconciliées et vivent en harmonie avec leurs voisins. Voilà, Mali bela. Parallèlement, la mise en œuvre diligente et intelligente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, demeure une priorité stratégique des autorités de la transition. Tant qu'instrument pacifique de résolution durable des crises que traverse le Mali dans sa partie nord. Je dois dire que je suis particulièrement heureux des conclusions de la deuxième réunion du niveau décisionnel des parties à l'accord.
tenue à Bamako du 1er au 5 août 2022. Cette importante réunion qui a regroupé les parties signataires et la médiation internationale a permis de lever certains obstacles afin de relancer le processus de mise en œuvre de l'accord. Poursuivant cette dynamique positive et progressive du processus de paix, s'est tenu à Bamako il y a à peine quelques semaines, le 2 septembre 2022. Cette session du CSA est un signal fort de la volonté des parties à s'engager dans une nouvelle dynamique en vue de parachever la mise en œuvre de l'accord. Je réaffirme ici notre attachement à ce processus, dont la réussite demeure l'une des conditions sine qua non de la stabilité durable du Mali. C'est le lieu pour moi de saluer une fois de plus le rôle actif de l'Algérie et l'accompagnement de l'équipe de médiation internationale. Je n'oublie pas ici la situation des réfugiés maliens. Que je salue au passage pour leur hospitalité à l'égard des nôtres. Je n'oublie pas non plus celle de nos compatriotes déplacés internes. Je veux les rassurer que le gouvernement du Mali reste très attentif à leur situation précaire et que tous nos efforts visent à créer les conditions propices à leur la sécurité et la dignité en vue de leur participation effective à la vie de la nation. Monsieur le Président, dans sa difficile quête pour la paix, la stabilité et le développement durable, le peuple malien reste reconnaissant des efforts et des sacrifices consentis par la MINUSMA, de sa création en juillet 2013 à nos jours, visant à aider le Mali à restaurer son autorité sur l'ensemble de son territoire. C'est pourquoi je tiens à rendre hommage au nom du peuple et du gouvernement malien à la mémoire de toutes les victimes maliennes comme étrangères, civiles comme militaires. Daniel, il faut donner mon numéro. Attends, il y a quelqu'un qui demande, je ne sais pas c'est qui là, c'est Sidiki. Daniel, prends le contact de Sidiki Kourema et puis bon, vous discutez après. Amidou, depuis la Chine, comment vas-tu? J'espère que tout va bien. Mes salutations, on est ensemble. Daniel, prends le contact de M. Sidiki rapidement. Donc la partie importante, il y aura un analyse là. Parce que un premier ministre qui a discours, c'est tellement important. On t'a fait qu'à avant de les chiens florés, qu'à discours intégralement qu'à la thème. Habituellement, meilleur Congo ni t'adore quand on dirait mais ni m'a fait ni qu'a marqué dans l'histoire. M'a fait amina kuma phobie alhamdulillah mais ala foka la barkada parce que ni femba de Mali bolo ni femba de Mali drontede ni femba de Frafina bolo donc t'as fait qu'à panyoro do kuna parce que ni vidéo ni abina toy ni ala sonama en don en modon en tloma sama fin be connexion là au tloma sama donnera bita faut attention mais ni en fa ada mais que ta vidéo là ni a tokoy parce que ni vidéo bina mara même 100 ans après en vidéo bina bombo bina kumake ka foko ni don on dia mo chama be ka kumaka même ma fait ni vidéo ka ke une vidéo d'ontologie une vidéo historique o dia to be ka tanta ka anga premier ministre ka kumaka décortiquer kanye pour que beka famia ananda maseyorom na anga to o yoroka teme beka la mekanye munuma opportunité sur ka vidéo yi ou quoi c'est que ah d'accord vidéo tu mènes mais qu'à d'abord kamadi kato vidéo kateme beka la main même 20 ans 30 ans 50 ans 100 ans après mo mananga vidéo la main ou se courir retrouver parce que anye vidéo intégralité la teme ma foi tigala à d'abord de kama sur le champ d'honneur au Mali. Cela dit, il nous faut reconnaître que près de 10 ans après son établissement, les objectifs pour lesquels l'aménagement a été déployé au Mali ne sont pas atteints. Ok, si ça amène à ce en dépit des nombreuses résolutions du Conseil de sécurité. Merci du côté de Burkina. Le gouvernement du Mali réitère sa demande, maintes fois exprimée, merci Amidou. De paradigme, d'une adaptation de l'aménagement à l'environnement dans lequel elle est déployée et d'une meilleure articulation. En tu as gagné, ngoka MINUSMA gain. Adam na magorod là. En gagné ngoka MINUSMA gain. Asmia yira ko c'est pas la peine anga MINUSMA gain, mais ko MINUSMA tarabolo kanga fali. MINUSMA baraka chuko kanga fali. Ani risu tum benore là. Mais a MINUSMA ko malé chama bola kayu toro.
Mɔgɔ caman bɔra ko Ablaye kuma cogo ka ɲi. A don n y'a yira ministre Abdoulaye la k'a to New York n ye filiba de kɛ aw ka baara la. A don n y'a fɔ n ko aw tun man tɛ k'a to cogo si la ko Faransi ka ni projet de résolution rédaction kɛ. O fili fɔlɔ y'aw sɔrɔ. O kɔfɛ aw wulila ka na fɔ ko non aw ye fɛn dɔ ɲini an m'o sɔrɔ la donc Mali tɛn'o appliquer. Ne ko o fana ye o bɛna k'a dama provocation de. Bi Mali bɛ k'a kɛ mais mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ provocation. Bi n ye mun ɲini a don sɔnni résolution MINUSMA ka renouvellement ka kɛ. N ye kuma fɛn fɛn fɔ bilahi Asimi y'a don Ablaye da a bɛ k'a ka sego de kan. N b'a fɛ aw k'o yɔrɔ de lamɛn ka ɲɛ. A don n y'a kɛlɛ kɛ n ko il faut aw kana sɔn Faransi k'a kɛ. Aw kana sɔn mais bi o Faransi kelen a tɛ ka yira k'o de bɛ k'a kan janfa. A tɛ ka yira k'o de bɛ ka terroristes armés k'o de bɛ ka renseignement di terroristes ma. A tɛ ka yira k'o de bɛ a ka drone n'a ka hélicoptère ta ka don an ka jamana kɔnɔ ka sago kɛ ka bɔ. Bi o bɛɛ de tɛ ka yira. Parce que a don an y'a ni Faransi tun ma anw ka rédaction kɛ o don depuis o don bilahi Faransi tun bɛ se a yɛrɛ kɛcogo la. Mais an ye opportunité dɔ di Faransi ma. Bon, je ne peux pas dire que c'est mauvais, oui, c'est mauvais pas, c'est pas mauvais peut-être. Mais Faransi a utilisé l'Israël. Des autorités maliennes. Dans cette perspective, il est extrêmement important pour l'aménagement de rester une force d'appui au Mali dans sa quête de stabilité. Le gouvernement du Mali dénonce les influences localisation de certaines entités légalement présentes au Mali pour servir des agendas cachés, compris à travers l'exploitation de la question des droits de l'homme aux fins de déstabilisation. Donc, encore, MINUSMA ka mandat be ka manipuler jamana waraw bolo, jamana flatte, France, Allemagne, États-Unis, souvent Angleterre. Au lieu de be ka MINUSMA ka mandat manipuler avec la question des droits de l'homme. Ko Mali be ka bengali ke, Mali be ka fagali ke. Ni Mali est terroriste ou bunte, MINUSMA ni France be bo ka rapport langolo sebe ko Mali est civil ou faga. Mais John est terroriste, moi civil de terroriste. Les terroristes ne sont pas des militaires. Les terroristes sont des civils. Avec comme il veut de carré comme 6 ans, il veut dem senda on mais ku nenga ki be war duma boy tugi no fe be marfa duma ku ka terroriste, mais ce sont des civils. Donc terroristes nous be faga, ce sont des civils. Monsieur le Président, le monde se souviendra qu'après avoir été abandonné en plein vol, voilà, le 10 juin 2021 par la France, qui a unilatéralement décidé de retirer la force Barkhane du Mali, mon pays a été ensuite poignardé dans le dos par les autorités françaises. À quoi? Et donc, à 6 ans, deuxième partie d'amener là. En première partie, il y a tout le monde ailleurs. Partage ou relancer, partage ou relancer, partage ou relancer. À quoi? Choguel Yafoko, la France a abandonné le Mali en plein vol. A kuma ye France toro, a ye anga jamana nyemoro farafina akodo, a ye chama bagan, michi, naluman, a ye chama toro. A quoi le Mali a été abandonné. Mais Zena, quand Mali to avion kono, pilote nous est français, ou you prend d'abord avion kono, quand Mali kelintoa erebolo. Donc Mali beka qui débrouille, qui lutter, après qu'un avion stabilisé choromina, après qu'un avion la, qu'un chorobel avion me ka digi, ni tieni make. Mali beka qui lutter kumamina, Mali beka chien tani avion e, après qu'un avion na digi choromina, na make tieni, na make ni frali. Français Mali tola, Mali concentré ni avion ba bolo, maleti ba bolo kabe avion na digi, Français nana ka muru turu Mali kola, abule ka kumayode. Ma bamanan faux pour qu'aucun famille. En plein vol, on a été lâché par la France. Pendant qu'on est en train de lutter pour atterrir l'avion, la France nous a poignardé dans le dos. Donc, Franciba fait qu'un frère. Franciba fait qu'un tachien. Après nous avoir abandonné, ouye antoy, ouye ou pendant kantoy. Ameka nyengini si sa ambisi ka jigi chugom no itla la muru tour encore là. Choguel que nous ont abandonnés en plein vol. Maïga qui nous ont poignardé dans le dos.
La précision est d'autant plus utile que nous refusons tout amalgame avec le peuple français que nous respectons. Les autorités françaises, profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles. Quel était Mali ni français au Tchè? Mais Bembalia be Mali, Malien, anga autorité, Bembalia be ani Franci, responsable de Tchè, Franci autorité. Akoko Ali Macrona Djenyon, Macrona ka ministre, kouye Franci Djanfa. Mais Bebolo Kalamo. Macron élection qu'elle a Macron ka élection follow. Premier mandat. Ni directif follow que ala est serré à don magique système de Tumbekanga. Macron ka soirée animée. J'ai dit le président mal élu par défaut. Parce que Macron et Marine Le Pen et Nyon Soro. Deuxième tour, deuxième mandat, ni Marine Le Pen et Nyon Soro. À quoi Macron n'aime pas la France. Macron, les dirigeants, les conneries et autres, où t'es Francis fait. Francis joue de dos. Ou bien Mali qu'elle est, mais en même temps, t'es Francis fait. Ou bien Mali qu'elle est, en même temps, ou bien Francis fait Jaffa. Mais Beka Ukraine qu'elle est, t'as le flé. Beka Guélam Francis Konobi. Francis métro t'es qu'à rouler Francis. Ni français de bola kumana bi son nga direct d'amener à côté Toulouse rentrée universitaire tombé mais où y est rentré ça dit école tunganga ta où y est école ta où y a repoussé dans 2 semaines ça dit semaine kunyon fladja terminé qu'on a là muna parce que courant ko problème b chauffage problème b Macron et français do problème ka bo français ma Gelia b courant te bebolo chauffage, mon chama de bina anka à la délité, mais où il y a prévision de deux. Comme mon chama de bina ça hiverina parce que moyen té, chauffage té, métro té fonctionne tout ni. Aéroport ka dombi, Francie, Europe, il y a à climatisation be marché 24 heures sur 24 ou le chauffage be marché 24 heures sur 24. À té, nous au courant qu'à la donne au battre, au Europe. Donc, on a premier ministre qui a commencé à Europe dans les camps. Trahi le lourd héritage humaniste des philosophes des Lumières se sont transformés en une junte au service de l'obscurantisme. Je répète, les autorités françaises, profondément des philosophes des Lumières, se sont transformées en une junte au service de l'obscurantisme. Je répète pour une dernière fois. Les autorités françaises, profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles, et trahi le lourd héritage des philosophes des Lumières, se sont transformés en une junte au service de l'obscurantisme. Ko Francis, Nyamoro, Macrona Djenyon, Macrona ka ministre, kouye Francis Djanfa. Follow, atmefo mounuma, ko les philosophes de la lumière, c'est-à-dire lumière tue, lumière, c'est une sorte de ressemblance sur le dos. Comme dans de la Gafonema, Keita, Asmi Goïta, Malion Nyele, mais Ebeka Malion Hakili Dael. Donc, Agakumabo au Yoro de là. Abe Fomunu Mako, la philosophie des Lumières, sinon les philosophes des Lumières, où Yemune Hakili, Hakili Dael, Kase Familialike, Kabo Dibikono, Kabo Filikono, Kabo Nemse Kafo, pour banaliser un peu Kabo Nalmaya Kono. A quoi Macron et valeur nous bête de rejeter. Macron et valeur nous bête de Janfa. L'humanisme, les valeurs humaines, les valeurs démocratiques, les valeurs sociales, les valeurs culturelles. Car fort, enine amse ka benga barake, mais nebe e boyro mo bougné. Ika histoire, ika culture, ika dîner mo bougné. E phénomène ta bougné. Ante seignement, ante de nyon gasila. Mais quand elle a bossi, quand on chouka, qu'elle a. Avec aujourd'hui, Francis est devenue une junte. Faut demander au faux qu'elle est. Tieni, Nyaramini, Nyangoya. Ou c'est qu'à Domoro Gassila Tchogomina, comme Makoroka Barabé de Kelo et 600. Avec la France, les autorités françaises sont devenues une junte.
Tisme de la junte française nostalgique, de pratiques néocoloniales, condescendantes, paternalistes et revanchardes, qui a commandité et prémédité des sanctions inédites, illégales, illégitimes et inhumaines de la CEDEAO et de l'UEMOA contre le Mali et mon pays. Après plus de 10 ans d'insécurité et en fait des milliers de morts, autant de réfugiés et de déplacés internes, n'est-ce pas un sacrilège de mettre une population malienne victime de l'insécurité dans un pays enclavé sous embargo pendant 7 mois, en procédant à la fermeture des frontières et la saisie des comptes financiers du Mali. Grâce à sa résilience et à la solidarité donc, des pays amis et des peuples africains, on est comment fort. le peuple malien on est comment fort. Kaira, ko Francis de CEDEAO chou kake Mali la. Kanyini Mali fait. Mais Francis non. Francis a appuyé mon flade kasino mon saba. Alassane Dramane Ouattara, Mohamed Bazoum, Nana Addo Akufo du Ghana. Francis a appuyé au lieu de quand Mali sanctionné. Oudoumardou, ou qui vont utiliser tous les moyens à leur disposition que le Mali va payer et regretter, Mouna Mali et Francis. Mouyo a appuyé Joneka, Alassane Ouattara, Nana Akufo, Mohamed Bazoum, Mohamed Oubenkwala Bazoum, Olo, Abok Madela. Le partenariatisme, le néocolonialisme. Mais quand Gelabe Malika Kumamina, Alassane Ouattara, Aba Fare Maka Islamé, ne bin Jela Jebila, Hindi Laga Kumadofo, Bi, Karamogo Chama, Animo Donikela Chama, Ubeka Ganika Kuma, Ubeka Ka, Agoketa Kochien Bika Kumala. Ugoko ni Chia Labanchuko Binadien kon l'Afrique, mais mon follow me afo, Abe Sandani sans Samabonelido. Ngo akon à Labanchuko Binadien kon l'Afrique. Mo chama bina chokoroba Labanchuko flow dabal be banko ni miseka ke mo la chukuni. Adumbe kala. À Labanchuko bina mo kon l'Afrique. Parce que ni chokoroba sam bishigi ni ko amamiri. Allez de Koko à sanction be Malika. Anya yo puisque aye boubou reçoit boubou Sissé. Au Kumakan téléphone à Beyame, c'est des idiots, ils comprennent rien, ils connaissent rien, ils sont pas économistes. Alassane Dramane Ouattara yo de fort. Mais Dieu a poussé qu'à Kobeke. C'est Emmanuel Macron. Donc, Mali, le Mali accuse officiellement la France qu'au Français de CEDEAO pistonné qu'au sanction be Malika. Mali tout m'a dit Mali beka fait kebi accusation fait Mali beka kebi m'a fait aubeko euro famille. Aujourd'hui, officiellement Mali beka Nations Unies est accusé. Officiellement Mali beka CEDEAO accusé. Officiellement Mali beka français accusé. Tout est fait parce que c'est le premier ministre Ateka ke Baro qu'on a là. Il fait dans le cadre d'une rencontre solennelle officielle, c'est-à-dire aux Nations Unies. Donc, Nations Unies là, avec Akuma. Donc, comment peut avec un premier ministre, tout est officiel. Bon foyer, avec officiel, avec Mali gouvernement Kumakan, avec Mali Kumakan. Donc, officiellement, pour la première fois, le Mali accuse la France. Le Mali accuse la CEDEAO, le Mali accuse l'Union, les Nations Unies. À quoi vous revenez? Il a déjoué le pronostic de ses adversaires. Obscurantisme de la junte française qui s'est rendue coupable d'instrumentalisation des différences ethniques en oubliant si vite sa responsabilité dans le génocide contre les Tutsis au Rwanda. Coupable également de tenter désespérément de diviser les Maliens, enfants d'une même famille. Enfin, obscurantisme de la junte française. La junte française. Les espaces aériens maliens en y faisant voler des vecteurs aériens tels que des drones, des hélicoptères militaires et des avions de chasse plus d'une 50aine de fois. Nya fois de la dernière fois, ngo Malika ke chobela ka preuve kungurubo. On a que la déclaration parce que ni Mali premier ministre veut commencer officiel. Ay document ira, ama document ira, na accusation fait porter. A ko tugoni ko preuve bubolo kaira. Preuve bubolo kaira. Bena dama on a mon rôle mais. Donc bi Mali beka accusation. Fin ni on y a kele. Fin ni on tuma kumala. On y a plaigné ngo muna autorité oteka kaname, muna autorité otangwele, muna ante siga kuma anga kuma be amado naloma tlola amado fato tlola amado yanka boya anga kuma fe nanya fo ne koni keita ni fe ngini alafe ni fe fo bi premier ministre beka ka sigi a beka ka yira ko aye fe fo
Nicola Nikoko ne au koro ki jamana ibeka ke ino ireki non amberido activiste fait ni kele ke berido donc folie be bela jene abeka hira aye kelem ke abe onyana ko on tawka kele kalama bi amaka au be kelenge na ambaka tinye be sigi awma donc abeka sigi abedika officiellement ka France accusé officiellement ka CDAO accusé officiellement ka Macron accusé ka Antonio Guterres donc tout est officiel donc on y fait faux non tu mets en tant qu'officieux mais dans tout est officiel abe confirmé là abe ani nous connait fin que abe confirmé là bi premier ministre anga kele be confirmé ani kalo ke depuis ani ni kele damle phobie billahi aya be confirmé officiellement mais ni kuna wolobade ambe ala delo la ala ga muso version keita nyongona ni maiga ni sugar ni asmi nyongona la chama parce qu'on t'a te fouille wala face au canon en te fouille faut jamana canon anga kuma to la mais portant des renseignements des armes et munitions aux groupes terroristes. Afin de se donner une bonne conscience, la junte française accuse le Mali de n'avoir pas été reconnaissant en se gargarisant de la mort regrettable de 59 soldats français au Mali lors de diverses opérations de lutte contre le terrorisme. À cette triste accusation, nous rappelons que dans la majorité des interventions d'officiels maliens, des cérémonies, nous rendons systématiquement un hommage à l'ensemble des victimes de l'insécurité au Mali, sans distinction de nationalité, donc y compris les 59 Français décédés. Aussi, nous les invitons à ne pas s'arrêter à si bon chemin et remonter le temps, en passant par leur intervention en Libye, décriée par toute l'Afrique, sans oublier la participation forcée des milliers d'Africains à la Première et la Seconde Guerre mondiale, sans oublier la traite négrière qui explique le sort économique de beaucoup de pays. Combien d'Afrique? Ah, le commerce triangulaire. Nikna Fulako Keita Kakuma Belame Billahi. Amidou, depuis la Chine, il faut être fier. Il faut être fier de ton grand frère. Au fait, baby, mangini au befe, au beka disi goussi. Parce qu'il n'y a aucun temps qui est la Europe n'a pas été John et Adamara, depuis un manga fait pour la première fois dans le discours du Mali, traite négrière forale. Mais John est dans la traite négrière et le planina, Keita. Commerce triangulaire. John est dans la John et Aïra, quand nous faisons planer, ni un temps où tu te cailles, ou nous avons un état, en Bemakao, en Bemao, Koumine Kataka tout fait, le commerce triangulaire, le Mali, l'Europe et puis les États-Unis redescendent. Ni authentique qui t'a fait te courage sur Megan, merci beaucoup. Ni authentique au de Megan est encouragé billahi ni authentique au de chaque fois ne me bon engagement me bon détermination mais bi kayoko premier ministre Koutru ne ka sali ngap kata yoko ne rega fait le premier ministre ka discours kolomé o ye fembade billahi les o ye fembade. Oui, fembade. Parce que ni feneni ko o frage gamanate mima bengali ke frafinga. Oui, un chouin ka soro ka ke ou ka se yorola ou be yorom nabi. Doni France bi ni jo adota bota. Parce que ka mo biduru doron sala djenganga wili. Aye frafina quoi 30 millions de noirs, ayo de 30 millions. Vous parlez de 50, non pas de 30 millions. Donc, on a beaucoup de choses. On a diamant, on a sang, on a nego, on a lithium, on a uranium. Avec un coup de bêche, sinon, on sait qu'il fait ni en terre. Mais à être négrière, moufoni, ou des jalaniers, parce que les savanines, semaine d'amener, faut qu'on a c'est le commerce triangulaire, la traite négrière, l'esclavage, la domination. Nous t'avons c'est qu'à faire. Sont-ils morts pour la France et le monde libre dans lequel nous vivons? Monsieur le Président, eu égard à la gravité des faits commis par la junte française. La junte française. Le Mali, dans sa lettre en date du 15 août 2022,
a demandé la tenue d'une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Cette réunion a pour objet de permettre au Mali de présenter les éléments de preuve en sa possession, démontrant que l'armée française a agressé en de maintes reprises mon pays, en violant de manière répétitive et fréquente l'espace aérien malien, sans autorisation des autorités maliennes, et parfois en falsifiant des documents de vol. Plus grave, Monsieur le Président, le Mali sera en mesure de prouver que la junte française a fourni des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Le gouvernement du Mali s'interroge sur les raisons qui poussent cet État membre du Conseil de sécurité. Ako Français bengalike, Français galontique, Français terroriste armé, Français qui verra des terroristes au Bseka Ben, anga fama au Kachuromina. Ako Mali a nini, kabe aga prévu présenter Conseil de sécurité là. Quoi la familiarité qu'a Mouna Français beka isenda oka. Mais pourtant on est une nina fede. Ngoma ngini fait monsieur le premier. Ika boni kuma kongurni edron. Kuma kongurni. Dieu beka donc comme Mali signi me tienreka. Parce que ni ma boni kuma kongurni. Na ma kuma billahi. Ambe nimisa la fuka tanda bola domina. Mais bi nimisa foro bebia. Bi beni sojala bi be kontana Mali bi fenke mogo tuma sigide mi nere tu preuve kunguri ni nyini Mali fe Mali bolani fe aboyana nere hakilima kofe aya damaga Alassane Ouattara ka 3e mandat ko la minga nogo nta fe anga comme sous Janfala doni mais c'est comme fo preuve be Mali bolos Mali sigina ka biko preuve ba bolo kayira ni Franci. Si la France n'a rien à se reprocher, ni Francisco Kama Fenke, ni Francisco Kama notre fouille là. Donc, Francisco son à ben Francima, Conseil de sécurité qui a réunion que Mali Katana a prévu, Francisco a contesté. Parce que dans le droit, c'est ça. Moi, je t'accuse, tu refutes mes accusations, amenons sur le charia sur la, n'est qu'à d'aller à mouiller, n'est bobo, ni d'aller à fnebe bolibabo, ni d'aller à tibolo, d'aller à menebolo, ni de gaina. Mais dans la tête Francis va faire un tient Mali parce que Rousseau est Mali informé. Rousseau est Francis avion à photo tala. Au cas avion moutemenao, quel genre d'avion, hélicoptère de loi, drone de loi, et avion de chasse de loi, a fait temena, a B enregistré une B, ou B à numéro B. Il m'a dit avion fait numéro B, il a fait mobile, plaqué mobile à Tchoumina, avion fait tableté, à bébé. Mais Francis des bandits de Francis t'a fait kata. Mais c'est pas un problème. Mali be tient straka. On y mouille Mali fait Mali ok. Ni beko fait. Ni c'est là au président Koko beta malalbi. En signi ba kono. En signi ba kono. Ame able fo ka asimi fo. Parce que able man baraka kelina ani asimi di benal. Ame asimi goita fo ka able fo. Shogal fene de siraira transition na ame shogal fo. Parce que ni Shogel tu mi jo a joro la kanisira ira ka asimi encourager ko ni ne ba en bon nola. Parce que asimi nous na domina ou tinte ni shido. Mais ni aye ablay anga premier ministre kumanabi billahi lezi Shogel dedo. Neni alache Shogel dedo. Wallahi Shogel dedo. Cheya tumula mais ou tumina tamani sira jumane ou tinta sirado. Jamana kanubula ou kanga mudike utado Shogel de ou blasra. Bi Shogel te ou rewulun floku jo sen flaka parce que Shogel yo encouragé Shogel est sira iraola o de ato Shogel commande politicien yo parce que bado Shogel bena sira ya ni asimi nous commencer la ka tamani Shogel ga sira politicien bado koluka olu o tabola malikola peu a tien fleni amanga premier ministre fo alaka nyumando malla mais ma fait ka labanene ni mogo ni klobena Mali konoya ni oya me dongo do ko premier ministre bena aye kibara la se na yo ja ay ni yoro video tige aba bla jien fantan men na yo ja mi kuma kata aba bla ka WhatsApp ko keita ko ni premier ministre bena domina malien beka resoro aéroport la malien beka bo ki jo strada la munu tsika aéroport soro malien ka boni drapeau ku jo strada la kanga premier ministre kumbe c'est la première fois que je suis c'est la première fois que je
c'est la première fois. Aw ko k'a bɛ ne lamɛn, aw ko k'a bɛ ne kanu, m'a ɲini aw fɛ Mali kama, m'a ɲini aw fɛ Mali kanu kama, Malien bɛɛ ka bɔ ka taa aéroport la ka premier ministre kunbɛn ka na fo cité la. N t'a dɔn a bɛ dan yɔrɔ min na dɛ, mais a ye taa premier ministre kunbɛn. Minnu bɛ se ka jɔ sirada la, a ye jɔ sirada la. Parce que nin ye kunna woloba de ye, a ye baaraba de kɛ. N'a seginna a ka jamana kɔnɔ, a k'a dɔn k'a ye kumakan min lase, k'a ye jamanadenw kumakan de lase. O jamanadenw fɛnɛ kan ka bɔ k'a fɔ merci an ka premier ministre, i ye an kumakan lase, i ye an sen bɔ juru la, i y'an bolo bɔ juru la, i ye fara ta ka bɔ an ɲɛ kan, i ye fara ta ka bɔ an hakili kan, an ye faamuyali k'an ɲɛ bɛ ko la. M'a ɲini aw fɛ, n'aw bɛ activiste fɛn fɛn dɔn, i ko Bubu Mabel, i ko Gandhi, i ko Amara Sila, i ko Yɛrɛwolo, bɛɛ ni mun bɛ se k'u contacter, a y'u contacter ko Keita Koti, ko bɛɛ ka bɔ ka taa Mayiga kunbɛn. Ni mun ma se aw ka jɔ sirada la ka kunbɛn parce que a ye fɛnba de kɛ, a ye baaraba de kɛ, bilahi a ye baaraba de kɛ. Aw ta nin gɛlɛya yɔrɔ dɔn fo ni i ka jɔ a yɔrɔ la, aw ta gɛlɛya yɔrɔ dɔn f'i ka jɔ ye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A bɛɛ lajɛlen cɛ ni baraji, Ala k'an to ɲɔgɔn ye.